Ila yele sei ma fana? Ayeto pa. An sɔgɔma. Ma. An mɛmi. An foyi tɛ yɛrɛ. Ça va. Kɔri baasi la. Baasi foyi tɛ. I ka nin complet ninnu. Ŋa dɔn sisan kɔni i bɛ fɛ ka ne ja bugɔ de. A y'a to n k'o kɛ sa. An famana ni ma. E yɛrɛ b'a dɔn ne famana ka to ka n bɔ n jara. Non. Ma ɲa. Non, nin ɲɛna kojugu. I ye ne ka warimisɛnnin bɛɛ don nin na. Jumɛn? Ala cɛ kuma min na e na kuma e ka kɔɲɔfini na ne hɛrɛ vaccine de kala yan. Ayi o tɛ kojugu ye sa. Olu fana banna papa olu banna fo n ka to ka kuraninw kala de. Olu banna? Olu banna donna e mulu bɛɛ ye ne la ka ban. Fo n ka to ka kuraninw fana kala de. Baasi t'a la sisan i bɛ wari in fara ɲɔgɔn kan. E yɛrɛ ɲinɛ n'i ka sayi kɔ n t'o ta ka di ma sɛyin. Ayi n bɛna taa mun fɛ yen nɔ n ɲinɛna n ka fɛn dɔ kɔ n b'o minɛ ka na. Wari tɛ enveloppe kɔnɔ yan? Awɔ a bɛ so kɔnɔ. A fara ɲɔgɔn kan k'a bila sayi kɔnɔ. I y'a mɛn? N bɛna sisan. Muramuso. Muramuso. Hakɛ to yan. Muramuso. Ko in gɛlɛyara dɛ. A gɛlɛyara ni gɛlɛya den. Ko jumɛn ye Muramuso? Muramuso wari ko kɛ. Wari ko ne ya? Ba bura san ka fɔ ne ɲɛna ko ne ka wari ta ko bila ale ɲɛ. Ko ale bɛna taa n'a ye. Allahu akibar. Muramuso nin ko in gɛlɛyara dɛ. K'e ka wari ta ka d'ale ma k'ale bɛna taa n'a ye. Ko ne ka wari ta ko k'a dilan a ka sagi kɔnɔ k'ale bɛna taa ni wari ye. A ye ne ɲininka ko wari bɛ yen. E mun fɔ o la? Wari bɛ yen. Ne ko wari bɛ yen. Ne ko wari bɛ yen. Muramuso nin gɛlɛyara dɛ. Muramuso ne bɛna nin ye cogo di? I t'a fɔ a ye. Ayi. Est-ce que ne tɛ taa Muramuso sinon ko maloya ka bɔ. Muramuso ayi nin tɛ tagali kuma karamɔgɔ b'a dɔn i tɛ zon ye o. A ɲɛfɔ a ɲɛna k'i taara kɔɲɔ la o fɛ ko ɲɔni k'i na k'i nana sɔrɔ wari tɛ. I b'a fɛ k'i y'a ɲininka wagati min na ko a bolo ma se wari ma ko depuis o wagati e bɛ ka wari ɲini k'i ma wari ye ko a tun bɛ e yɛrɛ de hakili la k'a y'a ta. Nin tɛ ɲɛ fɔli kɔ o Muramuso. Muramuso fo ne ko ma ba kɛli ma o bɛ ban fɔli ma. Fo ne kɔnɔ bɛ ka ne. Kɔni tɛ kɔni i cɛ de don dɛ i b'a nege nege de i b'a ɲɛfɔ a ɲɛna a dimi tɛ tɛmɛ tile 2 kan. Muramuso min ye problème ye papa yɛrɛ ta tɛ wari ye o. N ko wari de don Sufi ka wari de don. Wa 70 Muramuso o tɛ 700 ye koyi. An kɔni bɛ dugawu de kɛ Ala kana problème foyi bɔ a la a fɔ a ɲɛna fɛn min ma ban kɛli ma o tɛ ban fɔli ma o de kɔni ye ne hakilina ye ni m'a fɔ solution foyi t'a la an bɛ wari wolo wa. Wa ye danaya de ta k'a da ne kan k'a ka wari di ne ma ko ne k'a bila ɲɛ. N'a fɔra ko wari fɛnɛ taara wari n'u tatɔ la min yɛrɛ bɛ ka ne yɛrɛ kamana kan wari tatɔ la ni ma jɔsi kun tɛ yan. Ne ni n papa de tun bɛ yan nɔ la tun tɛ yen nɔ kanku de tun b'a ka yɔrɔ la o don ne m'o fɛn ɲɛna yɛrɛ. I y'a fɔ. Kanku de tun b'a ka yɔrɔ la o don sukulo de bɔ kun ko bɛ n'o mɛn yan. Tiɲɛ na ne kamana gan mɛ n buramuso dɛ e ka f'a ɲɛna bɛ ni karamɔgɔ ye min f'i ɲɛna n'o jaabi kɛra min b'o fɔ i b'a f'a ɲɛna ko papa yafa ma Ala n'a kira kama i b'a dɔn e ye wari min di ne ma mara la a bɛ wagati bɔ ne bɛ ka wari ɲini ne ɲɛ t'a la depuis ne taara kɔɲɔ la an fɛ yen don min fo bi ne ɲɛ tɛ wari in na ne t'a dɔn n'a sɔrɔ e de tun y'a ta wa ni mɔgɔ wɛrɛ de y'a ta ne ma wari ɲini a dun tɛ ɲɛ fɔli kɔ n bɛ n kale fɛn na papa n bɛ n kale an ka furu bonya de la ne bolo ma maga wari in na ka dun i y'a di ne ma cogo min ne y'a bila ten tɔ. Mais o don e ye kuma fɔ ne ɲɛna cogo min na ko ne k'a fɔ a ɲɛna ko ko ne k'an fili a dakɔrɔ wariko in na. I b'o de fɔ ko depuis ne tun bɛ k'i fili a dakɔrɔ ko depuis o don e ma wari ɲini ko sunɔgɔ ye e t'a y'i ɲɛ la su in kɔnɔ depuis wari in taara a ɲɛfɔ a ɲɛna ne balima de don ne b'a dɔn Ala kana problème bɔ a la Ala kana jigilatigɛ bɔ a la f'a ɲɛna fɛn min ma ban kɛli ma o tɛ ban fɔli ma. A bɛ nɔgɔya. T'a to ne ka taa sɛngili. Ka taa e bɛ taa cogo di Muramuso? Muramuso wali. Ayi tagaliko kuma to yen pepewu a f'a ɲɛna. N y'a faamu. A kɔni bɛ digi a bɛ digi a la yɛrɛ yɛrɛ de a f'a ye Ala na kira kama. N y'a faamu. N'o tɛ ne ɲɛ tɛ solution foyi la. A taara kanku ka yɔrɔ la n bɛna si ta fɛ. N'a jigila. Makosan jarabi manyine makosan jarabi manyisan Ansoma makosan jarabi manyin jarabi mawlo Ansoma ama jarabi juru kambolini temina ne makosa jarabi manyisan Kodono kera ne baye kulola sanu di ne ma ne baye bolola negedi jarabi o be milene ma ebe labena kangu koni nga mawuyo wallahi na dabara fla noro ɲɔgɔn na kana na lamina yɛrɛ e cɛ b'e fo e tɛ se k'i cɛ fo e cɛ b'i fo e bɛ tila k'i sigi k'i daminɛ makosa jarabi manyisan ma to ko hito ma e ko ta fɛ ko baye fo ke mo me adni mi so no ne ya me
mana fara ete bi fo kan ye joli ini so ma sege ala ma demi ga chela ma sabali nek dangadi he ne kanga mun ne ba don ni ne be fa ga sigide la ke e bo foni na ni ne be karamugo ga sigide la e bo foni na ni ne afa na ko karamugo nigete na femi ti dala wallahi karamugo sara balola ne ga fo itala ne rebe ala deli yere de wallahi karamugo kana na bara soro tukuni ni ga kan na ga shili oh là là Aisha ne ma fika bonya sagia awi sigita ni mawo e kan sigi chogodi ko presele no nga ta jona sabali sigita ni mawo bari bila maga fi mo sufi mo bari ba ga warla awi ga sabali sigita atete me dimgiti kan e mo be na fa na mo tukun ayi sigi ci kunrundo dronindo ah Aisha yire kuma ro la ma ite famiare wa ya fuma lagama men wa foni ya farani made Aisha ni fa na mo tukun wa wallahi foni ya farani ma furu nyogo yalla e mu ne kenna ni ba ko ne ga ya faima wa ni ne fagabi ni be ne fagabi subhanallah ni be ne bogobi ni be koko kadi ne ka ken ne ba ken insha Allah ce ite ni kuma na sugun dabla ne bulu flyer de ben ko ni bulu de ko mu ne kera e wa tsaganya fo ne ko ite kuma da wa yesu fi ga wari mi dinema ko ne ka blambul ko yan ka mago sama wari tunna depuis ne nana ka bokoina ijo Ache godi wari tunna imi subi ga wari mi dema e ko le tunne bola wallahi atunna depuis ne nana ka bokoina ne wari nyini fi ka nyini jene nyantala ne tara be jien yoro wa ne tara ne be ni ko he togo Ache sike bore ga mena ne be ka dugu la ne ni mbram sori ba kalama Ache sike ba don tiere le ga mi fois e pa ne ba do o to be fo ne sigi molo kena kan ya e sufi ga wari be sika tunu ga nso ngona chogodi wanere di bi de ya fama Allah kam ya fama kote no niti kele ko ai wala nti kele ko ya fama kote no wari sika tunu bolo chogodi so ma wari ni nga nyadege wani anyini wani kun tara kan here bolo da ne a dugula me atinya ka fu ni molo toy ni ngoni ni molo toy e horon ya dala ne na fo chugodi masa Allah la ne ni kunya ira alala Mbramso gelera re Mbramso gelal ko kuma kon te fona ble ere do ko ya kuma mesisa ne habeme me ijonga ta kan yin ngabe kum karamo ko tusu pora na re a tusu pora re ni tala duno to kum na ne ka fuki fara ne wala ma yelama me kan yin na ko gira to kum awo kani farfa ka Mbramso aba kum karamo ko re dusu pora ni tala ya fara ne kuna to kum na Mbramso gelya ko kuma kon me ta kan yin ngai farfa ka limbo Mbramso me kan yin na sayame o kan mina ta bone do jigiga kan wan so kan bulu jeme banka munte jonna nga nya yira alala al sala ka warin ko abe yoro ala ka warin ko ala ka chemba ni kamana ganti fle kele mene Aisha chu jol ne tesno nya ni ala sala ka jisma ka fre wari mana ke fon fala ka warin. Salut la famille, votre artiste Kara Design. Donc, il faut continuer à abonner à la chaîne YouTube là. Donc, si j'aime pas d'enta, on va de mes vidéos pour propulser tout le monde. La dernière fois, on a fait un j'aime ni femme pas d'un solo. Mais donc, on a offert alsa à couragita, barça, couille non démeri. Ni j'aime ni femme ta. Donc, du coup, on page be booster, vidéo be booster. Est-ce que vous voyez? Vidéo kadido et alsa, mais au tega siga solo. On va solo chogodi. Ni j'aime ta ka abonné, on va tout vidéo partager. Donc a ɲinini no an kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ dɛmɛ tɛ dɛmɛ ye an mago bɛ dɛmɛ min na dɔrɔn o ye dɔrɔn a ka abonné a ka j'aime ta a ka vidéo partager kan an sɔgɔma nse yɛrɛ sira an basi te no bitɔn fɛnɛ ɲɛma i ka taa i sigi e wa e sigili kuma i sigili ka fɛnɛ ka fisa ni joli ye dɛ ayi wala tɛ sigili kuma sisan ne kun bɛ fɛ k'e ɲininka n'a ma kɛ baasi
Egi sigi ni man. Ate ne ba de biton sigi ni ma ja e. Utesa, ate sigi mfumo. Leo umefanya nini no? Nama kima bashi. Aisha le bora ga fone na sisano. Kale ga wartara sokono. Akere ga soro Aisha tara koyorola. Nen karamogo flare kumbiano. La fitino tigate armor soro. A warin me armor sanferi. Dina arete dutala. Aisha ga sokono ga chaya tinto. Leo mugi nyinga nama kima bashi na soro yukunya ata ki magunyala. We na soro yukunya ata ga kune nyana bonai. Wari be Aisha bulu sokono de. Ay warta bulu de sakara mo re kunga terge don ta to da borangono ore kunga war marale mabulu wari kume wa biolovla wari nye wa biolovla de adi Aisha makaka mara purke abulu kana se walin ma bene Aisha de bisun ngono karamo ko ere fene bisun e ka kuma ere be kensa eni Aisha be sokono eni kaja be sokono eni Maryam be sokono o bete ko ne asro ne keleno ka warta ko kan mago nyolo te suyeni ne bi saka do Aisha ka sokono to di kata warta ma fo Aisha nyena abse rebi mago nyala kana abana na he abana ninte ka sheni galo na nyene mana kanisi ka fi daire la ko no asore kelo no ka warta ko gi mago nyala wallahi femini no ko konti ya femi ala ba mini abena la che ala ba mini ka galo na ko ya sheni ke ninto e kan wi milte se ke fagale sare ni ngale wallahi ninte ni ngale ne ma miri ko ne che koromso wallahi ne be sasire kula ne rabe wallahi agurinya kile na asra ku ngere ga sokono ko mena ne nyini ngato na me nyini ngade ngamba ware ne kwa me no asre kelo no ka tagi mago nyala o te kuma bampe wa iba sheni ko galo na na o fili ela sheni ko galo na filite kanana fako fili soro ya galo ne dana wanti ya fa jefara la haraka ala kanana ya fa agata ala kana me mun ka Aisha ga warla ne mun ka Aisha ga warla ne fula e doga kana ni biche de la kana sheni ko kuma be de la kana sheni ko kuma be wi janga kuma ko ni e kuma fa ne na tuguni Aisha ibara wuli kata wari yin wuli wuli ni ko yɛrɛ sera ka kɛ cogo di dɛ Aisha wa ne yɛrɛ ma kɛ cogo dɔ ye e ma kɛ cogo dɔ ne bolo e wari bila don min na ko mɔgɔ si ma bɔ a kalama e ka taa wari bila fo finiw cɛla a bɛ kɛ hali zon tɛ se k'a faamuya ko wari bɛ mara finiw cɛla la wari fini bɛ di ne ma don min na e ni ne fila de tun bɛ mɔgɔ si kun tɛ yan nɔ ne yɛrɛ t'a dɔn wari taara tugu ne taara bila fo n ka armoire kɔnɔ n'i y'a faamuya sisan e ni ne fila de tun bɛ yan donc ne m'a suɲɛ e y'a suɲɛ e bɛ ka ne kɛ zon de sisan fɔ dɛ astafurulayi ne m'o fɔ dɛ e m'o fɔ ayi donc i ka taa wari ɲini wa ne sokɔnɔna fan bɛɛ yɛrɛ n'i ka taa fini woloma koyi e ne bɔ kɛnɛ ma cogo di ta taa fini woloma dɛ kɔni o tɛ se ka kɛ o Afisa e kɔni bɛ yɛrɛ sɛngɛ la o e kɔni b'a dɔn kɔni kan hali ni kan min a bo kun a b'a fɔ k'ale ta tɛ a fɔ i bɛ fɛ ka taa jama jɔ i yɛrɛ la mais nin ɲɛ bɛ sɔrɔ kan kuma di an ka kuma sa e bɛna mun fɔ n tɛ ka suyani ko galo nana i ni Aisha bɛnna kan k'a fɔ ko ne wari ta ni Aisha k'ale no wari in kɛ sunguruba kɛlɛ o tɛ ne nɔ ye o tɛ ne nɔ min mun kɛ wari la ne yɛrɛ bɛ se Aisha ka da la ne k'a fɔ ko n ye mɔgɔ ye k'o ta k'an yɛrɛ coro to ye sa e bɛ fɛ ka kuma don ne da kɔnɔ de wa e bɛ fɛ ka ne kɛ sɔntigi ye depuis e nana du in kɔnɔ ne y'a dɔn wallahi depuis e nana du in kɔnɔ n y'a dɔn e ma mɔgɔ si dɔn Aisha ka sɔgɔ ka suyani ko galo nana la masare mani la wallahi se ya fi ma jefara la ara kan wallahi bilani ko mi ya fi ma wallahi ya galo tigɛ Allah Allah wallahi ti ya fi ma jefara la ne suranu domina wala la domina ma joni ne wallahi nya ta sini nintani korote do jengono wallahi ne be yira jena ne be ke de ka sene ma ko wari ko kuma tuguni wallahi ala ko nyedo kadi ni ninte bolo be dan kisega ma shweni le ma karisa kanwu ma wari ai mai ni be o pemele kan ma dina no e atare ya ne be warta ka mun kala dina debi wolola ne fe dom ne de la kan shweni ko kuma men da ma mi da kono klike o na mu worso kuma mi so kono na ka atika lafiya de ko Aisha ka wartunna itana mso de kana ne yininga ko na soro ko ne talo no ta ko ga mago nyola ne kuma fa no Aisha bolo ne dabali maba nunu me fanga so ne dani na ko ne talo no ta ko ga mago nyola i ko fene galo tuba de la ne de ma ni ne ko konti ya fan make wallahi femi ala ba mi abe mine mai sigi ba ni ati bolo ka ba sigi ne bi ta ka ko la kana ya
Karamɔgɔ. A gɛlɛyara dɛ. Ah, grand sœur, a gɛlɛyara kɔni tɛ fɔ na o. Ne yɛrɛ dɔnko bɛɛ banna. A gɛlɛyara o y'a ɲumanlama ye o. Nin tiɲɛna yɛrɛ de. Ah, karamɔgɔ. Depuis Aisha bisimila dun kɔnɔ ne ma deli ka Aisha ka sonyɛniko kuma mɛn. Aisha bɛ se ka kariya cogo di ka 70,000 ta k'a bɛ taa lanɔgɔ k'a kɛ fɛn wɛrɛ a m'a dun walahi ni nana ni kuranɛ ne bɛ n bolo da la wari in taara a kɔ de. Grand sœur, ne m'o sɔsɔliko la o. Est ce que ne ko Aisha ye wari ta? Aisha yɛrɛ b'a ɲini fɛn fɛn bɛ na ni degun ye mais a tɛ sɔn k'a kɛ. Fɛn fɛn bɛ na ni hɛrɛ walahi a b'o de kɛ. Hali Aisha tɛ fɛ e n'a ka kɛlɛ walahi. Kɔni kɛra dabali. Ne ye nin faamuya koyi mais o si tɛna wari in ye. Ne kɔni b'a dɔn an ka fɛɛrɛ tigɛ wari in bɛ se ka ye cogoya min na. Walahi ne dɛmɛra Aisha fɛ ka sokɔnɔna fan bɛɛ yuguba karamɔgɔ an ma wari in ye. Aw dun k'aw jija dɛ sinon nin ye kumasuliba de ye ne ma. Kumasuli kɔni n'o kɔni karamɔgɔ. E kun taara mun de la Kanku fɛ yen? Ne kun taara Kanku de ɲininka wariko la Kanku wulila k'a bolo 2 da k'u ka kule ko ne ye sonyɛniko nkalon d'ale. E kɔni y'o dabɔ o kama o. E yɛrɛ kɔni b'a dɔn kɔni i bɛ taa Kanku minɛ ka ko kɛ a b'a f'i ye k'ale tɛ. E kuma tɛ e kɛlen ka taa ko wari sonyɛna o ɲɛ ma dɔn maa ma Kanku ye k'a ta e bɛ taa o ɲininka o la. Mais halisa an bɛ wari in lajɛ. A dun k'a ɲini dɛ. An b'a lajɛ walahi sinon a gɛlɛyara dɛ. Ala Aba. Awɔ a kɛ to dɛ. Me don me wari in lajɛ ka na karamɔgɔ. Ok. Madinɛ. Aba. I b'a dɔn dɛ. Ne ko nka. E Madinɛ ɲɔgɔn nafigi. Ne bɛ sɔn e k'o ta ne da kɔnɔ. Ne yɛrɛ ɲinɛna k'a fɔ ko Madinɛ bɛ so kɔnɔ. Kuma kun bɛna ne don kɔni Madinɛ ma nin mɛn. Madala n'a y'a mɛn parce que a bɔra ka kuma min fɔ Madala n'a y'a mɛn. Wari dɔ tun bɛ Aisha ka so kɔnɔ. A tununa de. Ne ko e maaya. Wari ba. Wari kɛ. Bon ne tɛ don Aisha ka so kɔnɔ ne den ye salon kɔnɔna ni kɛnɛmana de. Ne tɛ foyi kalama wari ko in na. Sɔgɔmada ne yɛrɛ ɲɛ bɛ tante Aisha ni maa la a kuma na ko 70,000. Ne tora a taara cogo o cogo maa ko k'ale fɛnɛ tɛ. Tɛnɛ yɛrɛ n'a fɔ ko maa y'a ta e b'a dɔn maa kɔni tɛ sɔn ko sugu ma ma tɛ don ale tɛnɛ Aisha ka so kɔnɔ. Ne tora wari in taara yɔrɔ est ce que a y'a ɲini ka ɲɛ. Madina o tɛ an ye lakalakatɔ de wa an ye mun ye. Ba so na a bɛ se ka kɛ a y'a ni finiw ta k'a bila fan dɔ fɛ sinon wari bɛ tunu cogo di. A ye fini a bɛɛ ɲɛɲini na. Sonyɛni kɔni tɛ yan nɔ mais nin ne yɛrɛ dabali ban. Et puis mɔgɔ t'a dɔn wari min taara dogo quoi. Jɔn ka wari don san ba. N terikɛ de ka wari ja ko n k'a mara ye. Nin tɛ ne bilalen malo kɛnɛ kan sa. Bon i b'a dɔn wari e yɛrɛ b'a dɔn an ka so kɛcogo ma e bɛ wari minɛ ka. Ne seko b'a la. Sufi ko ma ko fɔ n ka wari minɛ tɔnɔ Sufi kɛ. Tɔnɔ Sufi ka wari bɛ se ka b'ale bolo wa. I kɔni tɛ se ka b'a bolo i terikɛ sɛbɛ yɛrɛ de. Ni e m'a ye o tɛ baasi ye. Ne ko la bɛ min. La yɛrɛ taara ekɔli la bi a taara ne ɲɛ an bɛ don 10 heures de ni heure b'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ na. Ok taa an bɛ ɲɔgɔn ta wula dɛ. La ne tun bɛ k'e yɛrɛ ɲininkali kɛ sisan ekɔli dun aw bɛ ka kalan kɛ kosɛbɛ i bɛ k'a faamuya kɔni ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'e ɲininka wari dɔ tun bɛ tante Aisha ka so kɔnɔ a wari ka ca dɔɔni e ma ye wa. Wari. Awɔ. Ne ma ye. E ma ye. Awɔ o tɛ baasi ye i bɛ ka kurun faamuya kɔni. Awɔ n bɛ k'a faamuya. O ɲɛna baasi tɛ don. Ne yɛrɛ tante Aisha fɛ. Awɔ. Nin ko b'a fɛ ka gɛlɛya sisan dɛ. A fɔ k'a gɛlɛyara yɛrɛ kɔni o. Non nin ko nin kamana gan bɛ ka bonya. Jota. Ani tile tante Aisha. La. Somɔgɔw. E kun taara. Ne taara ekɔli la. Sigilan tɛ ka ne. A ye kalan caman kɛ. Awɔ ne kalan kɛ. Ɲɛna. Ne bɛ fɛ k'e ɲininka o. Wari dɔ tun bɛ ne bolo so kɔnɔ o. A ɲɛma tununa e m'a ye wa? A tun bɛ papier kɔnɔ enveloppe kɔnɔ. E m'a ye.
Mais oh, ne ti bo nga dale ni to. Ni ne ka dale ni ndoro e be sokone ya no. Mo ko fene ma do sokone ya no. Mo shina do me dom na ni babora mutula. Ne me yoro flana. Tan ka mun na kuna ta ten sugo sambitiya. Ni taraga to dale. O asoro ne ke mangi kana bonga da koro. E tara ye chi ten sugo san. Akele ni kuma ya no. Mo ko shima do sokona ale ko bli. No ne balam ne na na woten so ni tara sigin so dale. Tara sigin so dala. Nyen fam. Mais na ne ma papier fo ya bulu. Ai ma fe abo. Nyafa. E ka sagi bla sokona. Na flega ni mifo. Wallahi na afro ni eche. Kan un kare no parce que kan sigilento ya no kan un itemenata. A sika kya na ni joko fela ina ka nga kuma lamini kan ya dogo warbe ne bu. Abina lachi ka donga warinta. Jo ne be ni ko nyen ni kanya ne kan buramso wele fule. Aha pai ni kuma kan yere de no fe buramso. Buramso ke. E ba do min kera. Ne de lawole. Ne baka bo sokono be nan la na to ne de lawole kala la sigoro feni. Ne de ya nyininga. Une ka wardo ko nyamatu no sokono nga maya. Ko ay kalima wari. Ne ka mango mo ko fene ma do sokono ne ko ya no parce ngone be tango ka le de to da ko ya ngoni yale ne ka dale ne do ale de bi. Ai ne re ko aklima layo. Ngale de be sokono ya nguve ebe ya no la ngo dale ni kai. Ya famia. Ngama wartu ni ngama wari ne ko ay kalima wari ne ko. Mo ma do ko ay ko mo ma do ko nga ko kale silento ale to euro frana ya no. Domina ne ni patra do tersola. Ko kanuni ya le ti wole ko kale ci te sana. Teni sugoro sana ko asro kale be euro frana kale ko ama ko mo tanasha ko mo gana boda ko ko ka tele ka tali ka ci. Ya fama. Ne ya famnya sa. Kanuni la ci ka te sana. Kata te sana. Asra mo ko shitia. Wasro mo ko shitia wa mi era ne ba fene be ne na fene. Domina po ave warde ne ma. Asro mo ko shitia e kuntia la kuntia. Ne ni po bare kuma no kan un sile ma kadala. Ya famia. O an sile me kuma na wula ka ba rola kana kofela la ya no. Ne ko ntaro e kuma imere ka do warbe ne bolo wa. Mi do ne ma do. Muburamso kangude do wallahi halni nan kurane me mbulo dala kangune warinta. Kangu somnyoro ka jakarale lo ka lati bitigila ka do sokono ka warinta ka bo. Ya mununu na anana kuma la medo. Memburamso. Angana na juge mo wele dude biambe ba sigi. Kangu me warin labo. Me angana na juge tin fola nga ko nya ni jinya ma jore. Muburamso le sa na le te jom na warita. O ma era de dama foke ku nyabe kamuna mununu na. Ni kangu mata jomata o ma bi yere hwia. Nete yere hwia. Warin be de bula. Atene bu. Edu motogodi. Memburamso min tun kadne. Akun kadne anga ko na je jinya ma jore na alsa. Ne be puba wole ne be puba kuma nya fayene ko mi ateme arebe na blende na nama. Ama kuma nya fayena. Ni akilina mkanga keola. Amo fene. Ala ketento. So ali nan kurane be bulu dala warin be kangu bulu. Chenane ko sega fonga babu. Ni to sega fane kon bafo. Ni puana. Kera to ne ba benye fo karamo. Ni puana na ya amanye fo onyana no ede shom ta ko aketo ko na be ketento. Nga ketento. Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, nous avons une série de cinéma. Donc, on a blog pour nous, c'est ça. Ils ont un effort à la famille. Donc, cinéma, allez nous fantasmer, ni à la sonama, on va continuer à faire. Les obstacles de l'amour, amour, au jour follow, on va dans l'épisode 1. J'espère que nous allons faire l'instant. Donc, on va faire, ni mon robin, mon robana, car la ligue d'ama, ou qui a gagné la tafoyana, et bien, vous voulez un numéro de téléphone. Bon, sponsor ou fana, ou un numéro, avant, vous voulez ni mon robin faire un produit, bon, un film. Merci beaucoup. Ciao, ciao.